Aya 161. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1442, saharu sowal sawal, salincini kalo. Bi su in ye a 13nan de. Jate dɔ la, jatew dɔ la, 14nan, komi jate min bɛ jamana kɔnɔ, o ye 14nan ye, mais jate gorobali min n'anw b'a ta wagati bɛɛ, 13nan. Miladi nasaraw ka jate, 2021, kalo duurunan, 24, 26, 25nan de ye su in ye, kalo duurunan, 25nan. Sani derisu ka damina bi, an bɛ kuma ɲɛbilaw dɔ kɛ. Kuma ɲɛbila fɔlɔ ye mun ye? Ka Ala tanu, ka Ala barikada. An ka derisu ka jɔ ka derisu tigɛ an na misiri kɔnɔ Dawudabugu. An tun bɛ misiri fɔlɔ min na, a kɛra Zulkada, hijiriya 1441, kalo 11 na, a 29 na. Nasaraw ka jate min ye 2020, kalo wolonfila o 20 na, derisu tigɛra na. An bɛ Ala tanu, alhamdulilayi, san ma dafa, Ala ye misiri d'a ma n'an bɛ continuer an ka derisu la. Nin ye Ala tanu belebeleba ye. A y'a sɔrɔ an b'an ka kuma minnu fɔ an ka derisu la, anw hakili bɛ an ka kuma fɔtaw la. An ye kuma bɔ dɔ fɔ, an bɛ Ala tanu a kan, Ala y'a bɔ a sira fɛ. N ko sunna mɔgɔw, sunna karamɔgɔw, u ka sira Ala ɲɛ, u k'u dusukun kalasi, u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye, sunna ka fɔ mɔgɔw ye, ala manhaji salafu sali, salafu salihu ka taasira kan. U kana sira dɛmɛ tigɛli ye. Ni mɔgɔ min y'a ka dɛmɛ tigɛ i la ko i ye sunna fɔ ala fahamu salafu salihi, Ala bɛna ni dɛmɛ ye min ka ca tigi ta ye. U ko ne k'i janto n ka kuma fɔtaw la, u ka taa n ka kuma fɔta kɔrɔw, u ka t'u sɛgɛsɛgɛ nin bɛɛ. N ko u kana siran. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin diina fɔ, nin sunna fɔ ala fahamu salafu salihi, n ko u kana siran ko micro bɛ minɛ i la ou bien ni mɔgɔ y'i gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ, Ala b'a falen. N ko ni micro minɛna aw na misiri kɔnɔ, a tɛ san dafa, Ala bɛ sunna misiri jɔ. Ala y'a kɛ, o ye Ala tanu belebeleba de. An b'a fɔ alhamdulilayi lezi bi ni'amatihi tatimmu salihati. Ciden tun kɛra ni Ala ye hɛra k'a ye, a bɛ nin de fɔ, alhamdulilayi lezi bi ni'amatihi tatimmu salihati. Ni hɛra tana dɔ, a b'a fɔ alhamdulilayi ala kulli hal. Min ye tawhidi jama, sunna jama, ala faamu salafu salihi, an bɛɛ ka Ala tanu ka Ala barikada nin nɛɛma belebeleba kan. Nin ye fɔlɔ ye, Ala ye min kɛ ne ɲɛ ye ka derisu tigɛ san ma dafa, misiri ka sɔrɔ ka jɔ an tɔgɔ la ko Ala ta ka fɔ a kɔnɔ, o ye nɛɛma ye dɛ. Ala ye tawhidi defa dɛ, Ala ye sunna defa dɛ, ala manhaji salafu salih. K'a sɔrɔ n dalen b'a la fana, an dalen b'a la wagati bɛɛ, n b'a fɔ Ala y'a kɛ de, min ye nin yɔrɔ di, Ala y'a kɛ ale de garijɛgɛ ye. Mais ne dalen tun b'a la komi n basi, hali ni nin tun m'a di, a tun bɛ dɔw ka porogaramu la, sunna misiri bɛ jɔ ka d'a ma. Mais Ala y'a kɛ nin de garijɛgɛ la, a ye kooli kɛ. Hakili tun bɛ mɔgɔ minnu ye, ale y'u kɔ, Ala y'a kɛ ale de garijɛgɛ la. Sinon an dalen tun b'a la komi an bɛ sa ko sunna misiri bɛ jɔ. A filanan, ɲɛbila filanan, salafu salihu jama, tawhidi jama, tiɲɛ kanubaga jama, a k'a dɔn aw tɛ jama fu ye, aw tɛ jama fu ye. Nin bɛɛ fɔra ko jama min b'a nɔfɛ ko jama fu dama don. Lamɛnnikɛla ninnu ko a bɛɛ jama fu. Ala y'a yira ko jama fu tɛ. Jama fu min misiri ka misiri jɔ kalo jatew kɔnɔ, misiri min bɛ taa 100 miliyɔn jatew la, depuis baara daminɛna fo ka taa baara ban a ma jɔ, o tɛ jama fu ye, o tɛ jama fu ye dɛ. Nin ko in bɛ kɛ wagati min fana, a y'a sɔrɔ diɲɛ bɛ kiriji de la. Korona ye jamanaw minɛ, jamana ni jamanaw cɛ tigɛlen don. Jamana yɛrɛ kɔnɔna, jamana kɔnɔna, jamanaw dɔ bɛ jamana kɔnɔna tigɛlen bɛ aw la, bɛɛ bɛ so de kɔnɔ ka da tugu aw da la. Ko in kɛra o de kɔnɔ. Kiriji bɛ, circulation bɛ tigɛlen don. Ala y'a to a ka masaya la ka nin jama, u bɛ tawhidi min lamɛn, u bɛ sunna min lamɛn, ala manhaji salafu salihin, ka kariya kɛ k'u to u kalelenw datugulen don u da la, ka kari u ka wari kɔ ko fo misiri ka jɔ, tawhidi ka fɔ a kɔnɔ. A kɛra fana k'an to nin kirijiba in kɔnɔ. O tɛ jama fu ye dɛ. Wala yansuranna allaha man yansuruhu. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin diina dɛmɛ, ni Ala b'i dɛmɛ. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Ala ko n'a ye Ala ka diina dɛmɛ, Ala b'aw dɛmɛ, a b'a senw sabati. Ciden ko sunna jama ma, nin sunna jama min filɛ nin ye, minnu b'a lamɛn jamana kɔnɔ ani minnu b'a lamɛn jamana kɔ kan, ani a ka di, a fɔcogo ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye, ciden ko olu de ma ko taifatu mansura, ko jamakulu don, ko jamakulu min dɛmɛlen don Ala bolo, jamakulu dɛmɛlen don Ala bolo, taifatu mansura. Sunna jama ye o de ye. La tajalu taifatun min ummati jahirina ala lhaqqi la yadurruhum man qadalahum wala man khalafahum hatta yati amrullahi wa hum ala zalika. Ciden ko jamakulu tɛ wuli ale ka mantɔnw la n'u bɛ tiɲɛ kan, u dɛmɛlen don, Ala b'u dɛmɛ u ka tiɲɛ in kan fana. Mɔgɔ t'u tɔɔrɔ. Mɔgɔ min ni e kan k'u dɛmɛ, i y'i ka dɛmɛ tigɛ o la, o t'u tɔɔrɔ. Mɔgɔ min y'u fɔnkɔɲɔgɔnya, k'u sɔsɔ, k'u kɛlɛ, o t'u tɔɔrɔ. U b'u ka tiɲɛ kan, Ala b'u dɛmɛ fo ka taa diɲɛ wuli. Ala y'o sabati. Mɔgɔ mɔgɔ ahli sunna wal jamaa, ala fahamu salafu sali, ala manhaji salafu sali, Ala y'o o sabati aw ye dɛ, ko yira aw la kɛnɛ kan, jamana kɔnɔna ani jamana kɔ kan. An tɛ jamana si dɔn diɲɛ kɔnɔ ni ni misiri dɛmɛ ma bɔ a la ka na. Diɲɛ fan 4 bɛɛ, jamana kɔnɔna ni diɲɛ fan 4 bɛɛ, wari bɔra yen ka ni misiri jɔ ala ye. Ayiwa, ala ye dɛmɛ min k'an ye fana, an ma bɔrɔ ta ka don mɔgɔ si ka misiri kɔnɔ k'an bɛ dɛmɛ ɲini ni misiri ye. An ma bɔrɔ kala a kama, bɔrɔ ma kala ka don mɔgɔ si ka misiri la. An ma bɔrɔ ta ka taa don mɔgɔ si ka i ka bitigi kɔnɔ. Hari mɔgɔ dɔw y'u to kɔfɛ ko an y'a mɛn ko misiri a bɛ dɛmɛ ɲini la misiri la, anw b'a fɛ ka dɛmɛ ɲini kɛ aw ye. N ko an bɛ min fɔ aw ye, ni misiri ala b'a jɔ, a kana don mɔgɔ k'a ka bitigi kɔnɔ ko a bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ, a kana don mɔgɔ ka misiri kɔnɔ ko a bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ. Ala bɛ ni misiri jɔ. Depuis a daminɛ m'o kɛ fɔlɔ. Alhamdulilayi, ninnu ye ala tanuba de ye. Jama in, a ka kuraji sɔrɔ. Nin ye ala yɛrɛ ka taamasiyɛn yira a la k'a bɛ min kɛ, ala ta de don, ciden ta de don. O de y'a to ala y'aw dɛmɛ k'a yira ko jama fu tɛ aw ye, jama fu tɛ. Tawhidi jama tɛ jama fu ye, sunna jama tɛ jama fu ye, salafu saliha jama tɛ jama fu ye. K'a yira an na fana, jama uyu aya min hadamadenw bɛ jama nkalon jama min ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ fanga sɔrɔ n'a ye, ala y'a yira an na ko fanga y'ale de ta ye. Hali jamakulu fitinin n'a bɛ tiɲɛ de kan, ni ala b'aw dɛmɛ. Ala y'o yira anw na. Ni misiri fɔlɔ tɔn ma dila, kɛsiw ma dila, bilankan ma kɛ, aa mɔgɔ kelen kelen nin bilali ka i ka sara, o ma kɛ nin ko la. Depuis baara daminɛna don min fo ka taa ban ma jɔ. Ala ye kabako yira an na dɛ, ala y'a ka sebaaya yira an na. Ala ye tawhidi defa, ala ye kuranna defa, ala ye sunna defa, ala ye salafu salihu ka taabolo defa. An bɛ ala tanu ni ala ma tawhidi lamaloya. Allahu akbar. A laɲinina tawhidi ka maloya jamana in kɔnɔ ya dɛ, a laɲinina sunna ka maloya dɛ, a laɲinina anw bɛ manahaji salafu salihu min fɔ, o de ka malo. Ala ko ma sɔn, a tɛ maloya. Wa yaba Allah illa yutimma nurahu. Ala bɛ ba fo a k'a ka nɔɔrɔ de dafa. Ala ma sɔn ni tawhidi ka maloya jamana kɔnɔ. O ye ala tanu belebeleba de ye, an b'o fɔ. Et puis a ka courage sɔrɔ, a ye courage sɔrɔ. Ayiwa, kɛra sababu ye fana, mɔgɔ caman dalen tun bɛ diina la dɛ, mais nin ko in kɛra sababu ye k'u da diina kan, ka dɔ fara diina kanu k'u dusukun kɔnɔ. A dɔw yɛrɛ y'an wele: ne dalen tun bɛ ala ko la dɛ, mais ni misiri in ka ko ye n da ala ko la ka dɔ fara a kan. A ye dɔ fara caman ka limaniya kan. Sunna sika sika tun bɛ min na, tawhidi sika sika tun bɛ min na, manhaj salafu sika sika tun bɛ min na, a ye sika bɔ a bɛ dusukun kɔnɔ k'a yira ale de ye tiɲɛ ye. Nin ye bilasirali filanan ye. Bilasirali sabanan, ni ala sɔnna, tawhidi jama, sunna jama, salafu saliya jama, an ka hakili sigi. Ni ala sɔnna ka nin to a la, k'an kɛnɛyalen to, an y'a fɔ cogo min, fo ko ko n'a ye sariya sɔsɔ, a ye salafuya sɔsɔ, a ye sunna sɔsɔ, dɔnnikɛbaaw ka kitabu, dɔnnikɛbaa ɲumanw ka kitabu ɲumanw n sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ an bolo, an ye ko ko tiɲɛ dɔn, an b'a fɔ an da camancɛ la jamana in kɔnɔ yan. Jamana bɛɛ ka taa fan kɛlɛ n'u tɛ tiɲɛ kan, hadisa sahalenw na, kuranna la, salafu salihu ka kuma la, jamana bɛɛ ka taa fan kɛlɛ. N'an kelen bɛ fan kɛlɛ, an bɛ ala ta fo jamana in kɔnɔ yan, inshallah. Abdullahi ibn Mas'ud ko: aljama'atan ma wafaqa alhaq walau kunta wahdaka. A ko jama ye de min bɛ na tiɲɛ ma, hari ni kelen de b'a kan, o de tɔgɔ ko jama. Jama tɛ jama fu nkalon kan o. A ko jama ye de tiɲɛ ni min bɛ na tiɲɛ ma, hari ni kelen b'a kan jamana kɔnɔ, hari ni kelen b'a kan misiri kɔnɔ, hari ni kelen b'a kan dugu kɔnɔ. Hali ni kelen de b'a ka kabila kɔnɔ, jama ye tiɲɛ de ye. Aw, anw b'o tiɲɛ de ɲini da ka bange aw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ min d'a kan toujours, nin ye walahala walahal d'a ma, an ka dawa kɛ ka taa Ala ka diina ma, an ka dawa kɛ ka taa Ala ka diina ma ni dusukun kalasi ye, ni dusukun kalasi, parce que ni dawa kɛra ka taa Ala ka diina ma ni dusukun kalasi ye, Ala ka dɛmɛ bɛ o de nɔfɛ, barika bɛ o dawa de la, o dawa de bɛ fɛn nafa. An ka dawa kɛ ka taa Ala ma ni dusukun kalasi ye. Ayiwa, dusukun kalasi de ye fɛn gɛlɛnba bɛɛ ye dawa kɔnɔna la. O de y'a to salafu salihu dɔ ko: ma jahadtu nafsi mujahadatuha ala al-ikhlas. Salafu salihu dɔ ko ko ale ma nin kɛlɛ fɛn si la ka nin kɛlɛli bɔ dusukun kalasi la, ko ale y'a nin kɛlɛli min kɛ dusukun kalasi la pour dusukun ka kalasi Ala ye, ko a ma nin kɛlɛ baara ɲuman si la Ala ye k'o bɔ. Ayiwa, dusukun kalasi ka taa Ala ma dawa la, a bɛ fɛn damadɔ, a bɛ olu ɲini. Fɔlɔ ye mun ye? Dusukun kalasi, pour i ka dusukun kalasi sɔrɔ i ka dawa la, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi hadamadenw kana siran hadamadenw ɲɛ i ka laseli kɔnɔna la, i ka dawa kɔnɔna la. Kana dawa in kɛ ni titiri ɲini ye ani jɔyɔrɔ ɲini. Kan'i ka dawa kɛ ni o ye. Kan'i ka dawa kɛ n ka kɛ wajulikɛla ye dɔrɔn, mikoro ka sɔrɔ n da la, n bɛ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ k'i n dɔn. Kan'i ka dawa kɛ o kama. Dawa kana kɛ o kama. Dawa kana kɛ ni diɲɛ laɲiniw ye, ni diɲɛ laɲiniw ye, jɔyɔrɔ ɲiniw, wari ɲiniw, intérêt ɲiniw, ewa nafa ɲini. Dawa kana kɛ o ye dɛ. Ninnu ye laɲini ye, laɲini minnu n'u cɛ ka jugu kosɛbɛ. Dawa ka kɛ Ala kama ko ye. Kana mɔgɔ ɲɛ lajɛ i ka dawa kɔnɔ. Kan'i ka dawa kɛ pour n ka dɔn, bɛɛ ka se k'i dɔn. Kan'i ka dawa kɛ pour n ka titiri sɔrɔ ni dawa in kɛlen ye. Kan'i ka dawa kɛ ni diɲɛ intérêt si na ɲinini ye. I ka dawa kɛ ni Ala kelen pewu de ye. N b'a kɛ ka minnu fɔ aw ye, n y'a fɔ cogo min, an t'a fɛ ka kuma fɔ ni dɔnnikɛbaaw ma kuma min fɔ dɛ. Cheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullah, a ka darasu walahanda dɔ bɛ yen, b'a fɔ al-liqa'u al-babul maftuhu. Alamisa alamisa tun b'o kɛ a ka so kɔnɔ. N'i taara a ka so ɲini, biro yɔrɔ tɛ, so yɔrɔ, o bɛ kasɛti ninnu sigi sigi ɲɔgɔn kan fo kasɛti 100 ni kɔ. Kasɛti 94 na, a bɛ kuma dawa de kan. O la, n b'a kɛ ka minnu fɔ, dusukun kalasi ka sɔrɔ dawa la. Kana kɛ ka dawa kɛ, kana dawa kɛ ka siran mɔgɔw ɲɛ ko i bɛ mɔgɔw lajɛ. Kana dawa kɛ ko i bɛ titiri ni daraja ɲini. Kana dawa kɛ ni diɲɛ intérêt ye, diɲɛ nafa ye. I k'i ka dawa kɛ Ala kama, k'i dusukun kalasi Ala ye. Bon, a ko dusukun kalasi fana bɛ fɛn damadɔ ɲini fɛ. Fɛn fɔlɔfɔlɔ, i ka dawa ka kɛ ka dawa kɛ k'a fɔ n b'a kɛ ka imtisali li amrillahi, n b'a kɛ ka Ala ka ɲamarikan de kɛ, n bɛ Ala bato de la, Ala de ye ɲamariya n ko ka dawa kɛ. Dawa kɛ Ala ka ɲamarukan batoli de kama, ko n bɛ bato de la. Dawa ye bato de ye, dawa ye ɲamarikan de ye. Dawa kɛ ni o ye ko n bɛ Ala ka ɲamarukan dɔ de la, n b'a kɛ ka Ala ka ɲamarukan dɔ de bato. N'i ye dawa kɛ ni ni laɲini ye, a ko i jɔlen o, i sigilen o, i taamatɔ o, i kumatɔ, Ala b'a bɛ sabi ye baraji. A ka kɛ bato de kama kɛlɛ. A ko dusukun kalasi laɲini dɔ de ye fana, dawa ka kɛ li iqamati dinillahi. I ka dawa kun ka kɛ de, ne ka dawa kun yɛrɛ, n ka Ala ka diina de jɔ. Ala ka diina bɛ jɔ dugukolo kan cogo min, i ka dawa laɲini ka kɛ o ye. Kana dawa kɛ ko i bɛ weleli kɛ ka t'i yɛrɛ ma. I ka dawa laɲini ka kɛ diina jɔli de. A ko nin ye filanan ye. A ko sabanan, i ka dawa ka kɛ ko i bɛ mɔgɔw de dila. I laɲini ka kɛ i ka dawa la ko n bɛ mɔgɔw de dila. A ko mɔgɔw fana dilali a ka gɛlɛn. N'i ko n ka dawa laɲini n ka mɔgɔw de dila, a bɛ hatagi i ka sabali ka dawa kɔnɔ. A ko parce que hadamadenw Ko saba de bɛ hadamadenw fana nɔfɛ: annafs, ashaitan, albiya. A ko hadamaden ni ni dungɔ a bɛ hadamadenw na. A ko ani shetani fana bɛ hadamadenw nɔfɛ. A ko ani fana balo yɔrɔ biya, hadamaden ka ɲɛnama yɔrɔ fana bɛ nɔ to hadamaden na. Awa, ko nin ko saba de bɛ hadamadenw nɔfɛ. Donc ni nin ko saba bɛ mɔgɔ min nɔfɛ, o tigilamɔgɔ wa dilali a ma nɔgɔ dɛ, parce que ni dungɔ bɛ hadamaden ɲamara ni kojugu ni ni dungɔ de. Shetani fana bɛ hadamaden ɲamara ni kojugu de. Hadamaden fana ɲɛnamaya yɔrɔ n'a ma ɲɛ, biya min ye, a bɛ hadamadenw jogo de tiɲɛ. A b'o delila kɛ. A ko ciden ko kullu mawlud yuladu ala fitra. A ko e m'a ye, ciden ko den o de bɛ a bɛ wolo diina de kɛ, abawahu yuwahidani aw yunasirani aw yumajisani. A ko bangebaga fila de b'a kɛ yahudiya ye, ou bien u b'a kɛ nasara ye, ou bien u b'a kɛ majusiya ye. Ciden ko den o de n'a bɛ wolo, a bɛ wolo diina de b'a dusukun kɔnɔ. Mais mun b'a yɛlɛma? Ɲɛnamaya yɔrɔ. Bangebaga fila n'u ka ɲɛnamaya cogo ɲuman man ɲi, u tɛ diina ɲuman kan, n'u ye yahudiya, olu de bɛ den kɛ yahudiya ye. N'u ye nasara, u bɛ den kɛ nasara, u bɛ majusiya. Donc biya, nin ko saba bɛ hadamadenw nɔfɛ. A ko i ka dawa la sabanan, i ka laɲini ka kɛ hadamadenw dilali ko i bɛ hadamadenw de dila. Dawa kun y'i ka hadamadenw dila. Bon, a ko dusukun kalasi, nin ko saba de laɲininen don dusukun kalasi la. I k'i ka dawa kɛ ko i bɛ bato de la, a jate minɛ i bɛ ala bato de la, i b'a kɛ k'ala ka ɲamarukan de kɛ i ka dawa la. Filanan, i ka dawa kun ka kɛ n bɛ diina de jɔ. Sabanan, i ka dawa kun ka kɛ n bɛ mɔgɔw de dila. A ko ikilasu bɛ nin saba de ɲini dawa la. O kɔfɛ, ale tɛmɛna ka taa hikima yɔrɔ la. Hikima ye mun ye? Ka ko don a don yɔrɔ la. Ale ka kuma banna yan, n y'ale ta surunya yan. Bon, hadamaden fana min ye yɛrɛ jira, mun bɛ yɛrɛ jira sababu hadamaden ma? I k'i yɛrɛ kɔsɔ yɛrɛ jira ma. Dɔnnikɛbaaw ko sababu saba de bɛ yɛrɛ jira la. Sababu saba o de bɛ yɛrɛ jira la. Asibabu riya, dɔw b'a fɔ akiradu riya salasatu. Yɛrɛ jira sababu saba, u bɛ yɛrɛ jira nti laɲini, laɲini saba de bɛ mɔgɔ kɛ yɛrɛ jiranti ye. Fɔlɔ, hubbu lajjatu alhamdu wasanaw walmadu, tanuni kanu, barikadali kanu, kin tanu, kin majamu, o kanu dusukun kɔnɔ, o de bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden bila yɛrɛ jira la. Tanuni kanu, n bɔra yɔrɔ yɔrɔ n ka tanu, n kumana yɔrɔ yɔrɔ n ka tanu. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tanuni de kanu, tanuni kanu de. Yɛrɛjira sababu fɔlɔ ye tanuli kanu de ye. I kana tanuli kanu, nin ye fɔlɔ ye. A filanan, alifiraru mina jammi. Sababu filanan min bɛ mɔgɔ bila yɛrɛjira la, ni mɔgɔ min bɛ boli hadamadenw ka lagosili ɲɛ. N kana nin fɔ n'u bɛ lagosi, n kana nin kɛ n'u bɛ lagosi. N'i kɔni b'i boli hadamadenw ka lagosili ɲɛ dɔrɔn, i b'i yɛrɛ jira. N'i ko i bɛ boli hadamadenw kɔni ka lagosili de ɲɛ dɔrɔn, i b'i yɛrɛ jira. Yɛrɛ jira sababu filanan filɛ nin de ye. Yɛrɛ jiranti laɲini filanan, laɲini min bɛ hadamaden bila yɛrɛ jira la, filanan de filɛ nin ye, k'i boli hadamadenw ka lagosi ɲɛ. Sabanan, yɛrɛ jira sababu sabanan, a tamaw fima fi aidi nas, k'i tamakɛ da hadamadenw ka bololafɛn kan, k'i nata da hadamadenw ka bololafɛn kan. Sababu yɛrɛ jira sababu sabanan filɛ nin ye. K'i nata da hadamadenw ka bololafɛn kan, a bɛ yɛrɛ jira de nati. Donc yɛrɛ jira fana sababu ye ni saba de, mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. An bɛ Ala deli, parce que a y'a sɔrɔ lamɛnnikɛlaw dɔ u ye nin fɔ an ye depuis gale. Vraiment, misiri, Ala y'an dɛmɛ, i bɛ bilasirali min kɛ lamɛnnikɛlaw ye ani kalandenw ye, donc o bilasirali ye nin ye bi. Toujours an kan ka dawa kɛ ni ikhlasu ye, an ka dawa an k'a kɛ Ala kama, an ka dawa kɛ ni an bɛ diina de jɔ, an kan ka dawa kɛ ni an bɛ hadamadenw de dila. An ka dawa kɔnɔna na, an kana yɛrɛ, an ka yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ jira ma. Sababu saba de bɛ to i b'i yɛrɛ jira. Sababu fɔlɔ, ka tanuniw kanu. Sababu filanan, k'i boli hadamadenw ka lagosi ɲɛ. Sababu sabanan, k'i nata da hadamadenw ka bololafɛn kan. Ni ni saba bɔra mɔgɔ la dɔrɔn, Ala b'i tanga ka bɔ yɛrɛ jira ma. Ala ko o ka ɲɛ an ka dawa kɔnɔna na. An bɛ Ala deli, masa min y'a kɛ bi ni an y'an ka dɛrɛsu in damina yan Masjidu Rajaku kɔnɔ, an bɛ Ala deli, Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma kɔnɔ, ka dusukun kalasi d'an ma kɔnɔ, k'a kɛ tawhidi falen yɔrɔ ye, k'a kɛ sunna falen yɔrɔ ye, k'a kɛ kuranna defa yɔrɔ ye, ala fahamu salafu salih, salafu salih ka faamu kan. Ala ka an tan kɛ o ye. Donc bi dɛrɛsiw bɛ damina yɔrɔ min, dewurabu, an y'a fɔ cogo min, salo julqada ni nin kalo sara, kalo min bɛ jɔ, o de ye julqada. Salo o 29nan tɛnɛ, an y'an ka dɛrɛsu kɛ. Tarata, ci taara ma ko an ka dɛrɛsu, an ka kutuba, ko an ka bɛɛ jɔ misiri kɔnɔ. U y'an gɛn, u yafara ma, puis intervention t'a la, delili t'a la, u tɛ deli. Ci sere ma, n fana ye kuma min fɔ, n ko n ye Ala ta, n ye misiri bila, Ala fana ye n sɔn. Ko n ye Ala ta, n ye misiri bila, n ye nin de kɛ k'o jaabi. N ye Ala tali min kɛ, Ala y'an wasa. Ala ma labila, a y'an wasa. An bɛ Ala tanu kan. Alhamdulilayi lezi bi ni'matihi tatimmu salihati. Kul, Ala ko Muhamadu f'u ye: innani hadani rabbi. Nin aya min filɛ nin ye, Ala b'a fɔ k'a ka ciden yamaruya, k'a ka nabi ɲuman yamaruya, cidenw kuntigi, ko a ka kibaliyari kɛ Ala ye nɛɛma min k'a ye, k'a kanda ka taa sira ma, sira min ni jɛngɛ t'a la. Kul, Mahamadu f'u ye: innani hadani rabbi, ne n tigi Ala ye n kanda, ila sirati mustaqim, ka taa diina ma, ka taa sira ma, sira min tilelen don, sira qiyaman, sira min diina qiyama, ka taa diina ma, diina min n'a tilelen don, jɛngɛ si t'a la, a tilelen don a ka fɛn bɛɛ la. Diina qiyama, nin diina tilelen don. Millata Ibrahima hanifa, ɛwɔ, Ibrahima ka diina de don nin diina tilelen. Ibrahima ka diina de don, Ibrahima min ni ala jɛngɛna ka bɔ nkalon bɛɛ ma, ka tile tiɲɛ la, ka sabati tiɲɛ kan. Wa ma kana min al mushrikina, Ibrahima ma kɛ mushriki abada, a ma fara mushriki kan fana. Donc nin y'a yira n na ko silamɛya diina, diina tilelen de don, jɛngɛ t'a la, ko silamɛya diina ye tawhidi de ye. Musirikiya tɛ silamɛya diina la, ani musirikiya tɛ taa fana dɛ. Diina qiyama, millata Ibrahima hanifa, wa ma kana min almusrikin. Aha. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Qul, Mamura f'u ye: inna salati, ne bɛ salli minnu kɛ, wa nusuki, ani n bɛ kantigɛli min kɛ, wa mahayaya, ani n ka ɲɛnamaya, n bɛ baara ɲuman minnu kɛ, wa mamati, ani n ka saya kɔfɛ, n bɛ baara minnu kɛ n ka saya kɔfɛla ye, lillahi rabbil alamin, n bɛ nin bɛɛ kɛ Ala de ye, masa min ye danfɛn bɛɛ lamɔbaga ye. Donc nin y'a yira n na salli bɛ kɛ Ala kelen pewu de. Inna salati, ni mɔgɔ o mɔgɔ sallira malikiya ye, i sallira Nabi ɲuman dɔ ye, i salira iri dɔ ye, i salira kaburu dɔ ye, i ye filanan fara Ala kan, shirikul akbaru mukhraj minal milla. I ye fulankafoya kɛ, fulankafoya kunbaba min b'i labɔ silamɛya kɔnɔ pewu. Ka sujudu bin kaburutigi ye, ka sujudu bin jinna ye, ka sujudu bin iri ye, ka sujudu bin wokuloni ye, ka sujudu bin seku ye, ka sujudu bin mɔgɔ ɲuman ye, i ye filanan fara Ala kan, i bɔra silamɛya kɔnɔ. Ciden ko a bɛ kɛ Ala kelen pewu de. Wa nusuki filanan, kantigɛli. Ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kantigɛli kɛ danfɛn wɛrɛ ye, kantigɛli min n'i ye kantigɛli in kɛ pour k'o danfɛn bonya n'a ye de, ani kantigɛli fɛn ka kɛ sababu ye k'e lagɛrɛ, kantigɛli kɛra min ye k'i lagɛrɛ a ye, k'i lagɛrɛ a ma, o kantigɛli fana kɛra musirikiya ye, sirikul akibaru mukhraju minal milla. N'i ye kantigɛli kɛ nabi ɲuman de ye k'a bonya n'a ye, ka kantigɛli kɛ komi bato, k'a kɛ komi bato, a k'i yɛrɛ gɛrɛ o nabi ɲuman, i ka baraji sɔrɔ n'a ye, i ye filanan fara Ala kan. N'i ye kantigɛli kɛ malikiya de ye k'a bonya n'a ye ko ani fana k'i gɛrɛ a la i ka baraji sɔrɔ, i ye filanan fara Ala kan. N'i ye kantigɛli kɛ kaburutigi in de, i ye filanan fara Ala kan. N'i y'a kɛ jinna ye, filanan fara Ala kan. N'i y'a kɛ seku de ye, filanan fara Ala kan, i bɔra silamɛya kɔnɔ. Fasalli li rabbika wanihar. Ala ko ciden ma, salli tigi Ala ye, i ka kansɔgɔli kɛ Ala de. Salli bɛ kɛ Ala de, kansɔgɔli bɛ kɛ Ala de. Ali bun Abi Talib ka hadisa bɛ Sahih Muslim kɔnɔ, a ko ciden ko laana Allahu man jabaha li khayrillah, laana Allahu man laana walidain, laana Allahu man qayyara manara al ard, laana Allahu man awwa muhdisa. Ali bun Abi Talib ko ciden ko Ala ka danga bɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min bɛ kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, mɔgɔ min ye kantigɛli kɛ jinna de, komi minnu bɛ taa domaw fɛ, u bɛ taa somaw fɛ, u bɛ taa moriw fɛ, u bɛ taa kurunafilinaw fɛ, u bɛ taa laturudannaw fɛ, a b'u ka ko lajɛ ko ayiwa a ye min yira n ka jinɛ ye min yira, a ka setan ye min yira n na, saga faga, tura faga, tura bilenman faga, sɛ bilenman faga, sɛ jɛman faga, n'i taar'o faga i bɔra silamɛya kɔnɔ. N'i taar'o kɔni faga dɔrɔn i bɔra silamɛya kɔnɔ. Ka kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye. Kantigɛli kana kɛ kaburutigi ye, kantigɛli kana kɛ seko ye ko i b'a bonya n'a ye, a k'i gɛrɛ a ma, a b'i bɔ silamɛya kɔnɔ pewu. Laana Allahu man jabaha li ghayrillah. A ko ciden ko Ala ka danga bɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min ye kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye. A filanan, a ko ciden ko Ala ka danga bɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min y'a bangebaga fila danga. N'i ye mɔgɔ ka bangebagaw danga, a ye bangebagaw danga, e de kɛra sababu k'i ka bangebagaw danga, Ala ka danga b'i kan. A ko Ala ka danga bɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min ye dugukolo dansɛnw yɛlɛma jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ, ka furancɛw yɛlɛma, ka wali jamana dɔ fara i ta kan, ou bien ka wali dugukolo dɔ fara i ta kan, ou bien dugu ni dugu cɛ, dugu dɔ ka bin dugu dɔ kan, ka dansɛnw yɛlɛma, ka dugu dɔ ka ɛwa dugukolo fara a ta kan. Ciden ko mɔgɔ mɔgɔ b'o kɛ, Ala ka danga b'i kan. Nin ye sabanan ye. Naaninan, ko Ala ka danga bɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min bɛ bidiya mɔgɔ dɛmɛ. Bidiya mɔgɔ n'i b'a lafasa, bidiya mɔgɔ bɛ a ka bidiya weleli la, a b'a ka bidiya carili la, e b'a dɛmɛ o kan, mɔgɔ tɛ se ka kuma fɔ a ye, mɔgɔ tɛ se ka tusa la, i b'a lafasa pour a k'a ka bidiya cari. Ni mɔgɔ min ko a bɛ kuma a fɛ, ni mɔgɔ min ko a bɛ aradu k'a kan, ni mɔgɔ min ko a ka ko in tɛ bɛn, e n'o tigi kɛlɛ ko k'a sagi ka bɔ bidiyamɔgɔ in kɛlɛli ma, ka bidiyamɔgɔ in lafasa, a ko Ala y'i danga. Man awa muhdisa, o ka ca mɔgɔw cɛ la dɛ. Mɔgɔ caman b'a danbe ka taa silamɛya ma, o ka ca mɔgɔw cɛ la sisan. Mɔgɔ min e yɛrɛ b'a dɔn nin ye bidiya de lesira, ou bien hali ni e yɛrɛ ma kalan, dɔnnikɛbaaw y'a fɔ ye nin ko in ye bidiya de, hali bi i bɛ tigilamɔgɔ lafasa ka bidiya kan. Ciden ko Ala ka danga b'i kan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bidiyamɔgɔ lafasa ka dɛmɛ, mɔgɔ tɛ se ka tusa la, mɔgɔ tɛ se ka se a ma pour a k'a ka bidiya cari, i dangalen don Ala fɛ. Donc hadisa in fɔra ni mun ye? Kantigɛli kana kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala kelen pewu ye. Bon, kantigɛli a tilalen don ka taa tila yɔrɔma saba. Kantigɛli fɛn min n'i y'a kantigɛ danfɛn ye ka danfɛn bonya n'a ye ani takaruba pour k'a kɛ komi bato, o kantigɛli masina de ye fulankafo ye, a b'i labɔ silamɛya kɔnɔ. Mais kantigɛli cogoya filanan, dunan dɔw de jiginna i kan ou bien i ye furu de kɛ, dunan dɔ jiginnen kan, n ka ɛwa bagan dɔ kantigɛ ka kɛ sogo ye ka bonya n'a ye, a ka k'a ladumuni, ou bien n ye kɔɲɔ de kɛ, n ka walima kɛ, o kantigɛli dagalen don, baasi t'o la dɛ. Ciden ko man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfahu falyukrim dayfahu. A ko ni mɔgɔ min limana ni Ala ni don laban, i ka diɲɛ bonya. Ni kantigɛli min kɛra dunan de ye pour sogo a ka dun, baasi t'o la. Nin ye kantigɛli cogoya filanan ye. Ou bien n ye kɔɲɔ dɔ kɛ, n ye kantigɛli kɛ walima de mɔgɔw ka dun, baasi t'o la. Ciden ko Abdurahman bin Awf ma awlim walaw bisa. Tuma min a donna n'a ka muso ye, a ko walima kɛ hari n'a kɛra ba de. Donc walima n ye saga dɔ de kantigɛ walima la, ba dɔ de kantigɛ walima la, misi dɔ de kantigɛ walima la, o kantigɛli dagalen don, baasi t'o la. Wagati dɔ la a bɛ kɛ mustahabu ye n'a kɛra ni bato ni sunna matarafali de ye. Kantigɛli cogoya sabanan, n ka fɛn dɔ kantigɛ, n ka ɛwa kɛ baga kantigɛla ye k'a sogo feere k'a kɛ jago ye, n bɛ n balo n'a ye cogo min, baasi tɛ nin kantigɛli mubah. N ka to ka sagaw kantigɛ k'u sogo feere, n ka so ka ba kantigɛ ka sogo feere, ou bien n ka to ka misiw kantigɛ ka sogo feere, mubah, ni ɲɛ ko dagalen ye. O kantigɛli ye nin cogoya saba de ye. Cogoya fɔlɔ de ye kantigɛli min bɛ kɛ danfɛn dɔ bonyali kama ani bato kama ka taa o danfɛn ma, o kantigɛli sugu de kofɔlen yan, o ye fulankafoya ye, o bɛ kɛ Ala kelen pewu de ye. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. La sharika lahu, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. La sharika lahu fi rububiyatihi, la sharika lahu fi uluhiyatihi, la sharika lahu fi asmahi wa sifatihi. Jɛɲɔgɔn tɛ Ala la a ka dali la, tawhid rububiya. Ala yɛrɛ ye baara minnu kɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la a ka baara kɛtaw la. Ala ni danfɛn si ma jɛ ka sankaba da, ani danfɛn ma jɛ ka dɔlɔ da, ani danfɛn ma jɛ ka tile da, ani danfɛn ma jɛ ka dugukolo da, ani danfɛn ma jɛ ka hadamadenw da. Ala ye baara baara kɛ, a kelen de y'a kɛ, jɛɲɔgɔn t'a la a ka baara kɛtaw la. Jɛɲɔgɔn tɛ Ala la fana a ka bato la. Jɛɲɔgɔn tɛ Ala la a ka bato la. La sharika lahu fi uluhiyatihi. Ala ka bato la, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. Ala kelen pewu de bɛ bato. N'i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan dɔrɔn, i ye filanan fara Ala kan, i tɛ bato la. Jɛɲɔgɔn tɛ Ala la fi asmahi wa sifatihi. Ala ka mankutu ani Ala ka tɔgɔw, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la a ka mankutu. Hal tasma'u lahu samiya. Ala ko est-ce que i bɛ tɔgɔma dɔn Ala la wa? I bɛ fɛn dɔn wa min ni Ala bɔlen don wa? Lam yakun lahu kufuwan ahad. Jɛɲɔgɔn tɛ Ala la a ka mankutu la, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la a ka tɔgɔw la. Hari ni tɔgɔ min ye Ala tɔgɔ dɔ ye, n'a y'a fɔ danfɛn dɔ kan, tɔgɔ in Ala fanfɛla la ani tɔgɔ in danfɛn fanfɛla la, ko kelenw tɛ. A bɛ komi ni Ali Aziz, hadamadenw dɔ bɛ yen Aziz, Ala ye hadamadenw dɔ wele o la, mais ale ka ajijuya ani Ala ka ajijuya, ko kelenw don wa? Danfara bɛ Ala ni ale cɛ cogo min dɛ, danfara bɛ Ala ka ajijuya fana ni ale ka ajijuya cɛ o cogo kelen na. A bɛ komi ni suratu Yusufu kɔnɔ, ni ko Ala ko wakala han wakala imuratul aziz, wala wakala wakalati imuratul aziz. Ala ye cɛ dɔ wele o yɔrɔ la ko aziz, mais a ye sigi ale ka ajijiya ni Ala ka ajijiya ye kelen ye, o ko kelenw tɛ. Donc hari ni Ala ni danfɛn, ni tɔgɔ min bɛ Ala la, n'o ɲɔgɔnna bɛ danfɛn min na, i b'a sɔrɔ cogo kelenw tɛ. Wa kana wa harisu alaykum wa kana bil mu'minina raufu rahim, o ma fɔ ciden ka mankutu la, mais ciden ka raufu rahimu ka taa muminu ma ani Ala ka raufu rahimu min ye Ala tɔgɔ ye, o ye kelen ye wa? Ciden ka mankutu Rawufu Rahimu min ye ciden ka mankutu ye ani Rawufu Rahimu min ye Ala ka mankutu ye, est ce que ani ciden ta in ye kelen ye? Ala ta bima yaliku bi jalalihi, ciden fana ta bima yaliku bi, min ka kan n'a ka hadamadenya ye. Donc jɛɲɔgɔn tɛ Ala la fi rububiyatihi, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la fi uluhiyatihi, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la fi asmahi wa sifatihi. Wa bizalika umirtu, awa ni ka Ala kelen pe bato, foyi kana fara Ala kan, sali bɛɛ ka kɛ Ala ye, kantigɛli bɛɛ ka kɛ Ala ye, i ka ɲɛnamaya kɔnɔ la i bɛ bato minnu kɛ o ka kɛ Ala ye, i ka saya kɔfɛla la i bɛ bato minnu kɛ o ka kɛ Ala ye. Awa Ala ye ne ɲamara n'o de ye. Wa bizalika umirtu, Ala ye ɲamara ni o de ye, Ala kelen pe ka bato, foyi kana fara Ala kan, ɲamara ni o de ye. Wa ana awwalul muslimina, awa ne kɛra silama fɔlɔ ye, ne kɛra silama fɔlɔ ye. A bɛ se ka cogo fila ta. Cogo fɔlɔ, Katadatu ye min fɔ yan, ne kɛra silama fɔlɔ ye n ka mantonw ka silama fɔlɔ, a bɛ se ka k'o ye. U ko wa ana awwal muslimuna yahtamilu anna al-muradu al-awwaliyati jamaniya fayata'ayyana an takuna awwaliyatu idafiya wa yakunu al-muradu ana awwalul muslimuna aw ana awwalul muslimin min hadhihi al-umma li'annahu sabaqahu fi jaman man aslamu. Ni a ko wa ana awwalul muslimina, a bɛ se ka kɛ ayiwa ciden ne ye silama fɔlɔ ye. Silama fɔlɔ in bɛ se ka sagi ka taa jamaniya wagati ma, maana n ka mantonw ka wagati silama fɔlɔ de ye ne ye, n ka mantonw ka wagati ka silama fɔlɔ de ye ne ye, parce que mɔgɔw tɛmɛna ciden ɲɛ minnu silamɛyara, mɔgɔw tɛmɛna ciden ɲɛ minnu silamɛyara. Donc silama fɔlɔ a bɛ se ka kɛ n ka mantonw ka silama fɔlɔ, komi Katadatu y'a fɔ cogo min. Wa yahtamilu, a bɛ se ka kɛ fana anna al-murada li awwaliyati al-manawiya, muradu bɛ se ka kɛ fana ayiwa ne ye silama fɔlɔ ye maana maanaya ka silamɛya fɔlɔ. O ye mun ye? Maana mɔgɔ o mɔgɔ silamɛyara, ne ka silamɛya de dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan. Fa inna a'jama nasi islaman wa atammuhum inqiyadan huwa rasulu sallallahu alaihi wasallam. Parce que mɔgɔ min ka silamɛya ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan, mɔgɔ min ka yɛrɛkolo dafalen don Ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan, o ye ciden de ye. Fatakunu awaliyatan mutlaqa. Donc n'i ye nin manawiya de ta ciden ka, ayiwa ayiwa ɛɛ fatakun awaliyata, ciden ko n ye silamɛya fɔlɔ ye, silamɛya fɔlɔya min filɛ nin ye, ciden ye silamɛ fɔlɔ ye cogo bɛɛ la. N'i ye manawiya de ta, ciden ye silamɛ fɔlɔ ye cogoya bɛɛ la. Manawiya ye mun ye? K'a fɔ min ka silamɛya ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan, min ka silamɛya dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan, min ka yɛrɛkololen dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan. N'i ye awalal muslimina, n'i y'a kɛ manawiya de ye, ciden de ye silamɛ fɔlɔ ye diɲɛ bɛɛ la, danfɛn bɛɛ la, parce que a ka silamɛya dafalen don ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan, a ka yɛrɛkolo dafalen don ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan. Wala a bɛ se ka kɛ awaliyatil mutlaqa, silama fɔlɔ don cogoya bɛɛ la. O la n'i y'a kɛ manawiya de, silama fɔlɔ don cogoya bɛɛ la. Hari mantɔn fɔlɔ minnu tɛmɛna, n'u silamɛra, ciden ka silamɛya dafalen don ka tɛmɛ o kan, a timɛlen don ka tɛmɛ o kan, a bɛ kɛ silama fɔlɔ cogoya bɛɛ la o la. Mais n'i y'a sagi ka taa jamaniya de ma, wagati de ma, donc a bɛ kɛ a ka mantɔnw ka silama fɔlɔ ye. Bon, silamɛya min filɛ nin ye, ni silamɛya kelen fɔra yɔrɔ la, limaniya donna a kɔnɔ. Ni limaniya fɔra yɔrɔ dɔ la, silamɛya donna a kɔnɔ. N'u ko mumini, silamɛya donna o kɔnɔ. N'u ko silama, muminiya donna o kɔnɔ. Mumini bɛ silama, mais silama bɛɛ tɛ mumini ye. Bayinahum umumun wa khusus. N'u ko mɔgɔ o mɔgɔ ma mumini, o ye silama ye, mais silama bɛɛ tɛ mumini ye. Mun na Ala ko aya dɔ kɔnɔ: qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum. Ni aya Ala ko ko kungo kɔnɔ arabu burusumɔgɔw nana ciden ma, aa u ko ciden ma aw limaniyara, an limaniyara. Ala ko ciden k'a f'u ye ayi a ma limaniya fɔlɔ dɛ, a k'a fɔ de ko aw silamɛyara. Parce que limaniya ma don aw dusukun kɔnɔ fɔlɔ, a bɛna don dɛ, mais a ma don fɔlɔ. Donc nin y'a yira mɔgɔ bɛ kɛ silamɛ ye mais i tɛ kɛ mumini ye. Burusumɔgɔw nana ko ciden ma limaniyara, Ala ko ciden k'a f'u ye a ma kɛ mumini ye fɔlɔ dɛ, a y'a fɔ k'aw ye silamɛw ye. Parce que limaniya ma don aw dusukun kɔnɔ fɔlɔ, mais a bɛna don sɔɔni, mais a y'a fɔ dɔrɔn k'aw ye silamɛw ye. Donc nin y'a yira ko silamɛ bɛɛ tɛ mumini ye. Munafaki filɛ, diɲɛ ka baara bangere munafaki bɛ jate silamɛ ye mais mumini don wa? Munafaki a bɛ jate, an b'a jate silamɛw la, silamɛ de don fil jahiri, mais a dusukun kɔnɔ mumini tɛ. Donc silamɛ bɛɛ tɛ mumini, mais mumini bɛɛ silamɛ. O mais n'u u fura farala, ayiwa aya wɛrɛ nana min b'a yira fana ko silamɛya ni muminiya tɛ kelen ye. Fa akhrajna man kana fiha min almuminina fama wajadna fiha ghayra baiti min almuslimina. Lutu ka kisa la, Ala ko Lutu ka dugu mɔgɔw, Lutu ka dugu, Ala ko mɔgɔ minnu ye muminiw ye, ne y'u labɔ, ne y'u labɔ sandumu kɔnɔ, Lutu ka dugu in kɔnɔ. Mɔgɔ minnu ye muminiw ye, n ye olu labɔ, halaki ma olu sɔrɔ. Mais so si ma sɔrɔ Lutu ka dugu in kɔnɔ, so min ye silama so ye, fo so kelen. Ala filɛ ka limaniya ni silamɛya bɔ ɲɔgɔn na yan. A ko n ye muminiw labɔ, mais so si ma sɔrɔ Lutu ka dugu in kɔnɔ, so min ye silamɛya du ye. Du ma sɔrɔ yen, du min ye silamɛya du ye, ni du kelen tɛ, Lutu ka du. Tafsirikɛlaw ko Ala ye kɔriya kɛ ka taa mun na? Parce que Lutu ka muso jahiri don, jahiru la, kɛnɛmala la silama don ka fara Lutu kan, mais ja kɔnɔna la kafira de tun bɛ. Ni Ala ko so kelen silamɛya, a fɔla ye kɔriya kɛ ka taa ka muso in de ma. A muso in tun ye silama de, mais mumini tun tɛ. Mais muminiw kisira, mais ale ma kisi. Donc Ala yɛrɛ silamɛya ni muminiya bɔ ɲɔgɔn na yan, u tɛ ko kelen ye. An ko mais n'u kelen kelen nana, kelen bɛ don kelen na, mais n'u farala ɲɔgɔn kan, silamɛya nana, muminiya, u farala ɲɔgɔn kan, silamɛya bɛ tafsiri fil amali jahira, muminiya bɛ tafsiri fil amali batina. A bɛ komi n'a bɛ Jibrila ka hadisa la cogo min, a ko ciden ma mahali islam, a ko silamɛya jumɛn ye? Ciden ko al islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu sala wa tutu zaka wa tuhijju albayt wa tusumu ramadan. Al amali zahira, baara minnu bɛ kɛ kɛnɛ kan, ciden ye silamɛya kɛ olu ye. Bon, a ko mal iman, a ko ciden ma limaniya ye jumɛn ye? Ciden ko al imanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadri khairihi wa sharrihi. A ko limaniya ye min ye, i ka limana ni Ala, i ka da Ala la, i ka da Ala ka malikɛw la, i ka da Ala ka kitabu jiginnenw la, i ka da Ala ka cidenw na, i ka da ayiwa don laban la, i ka da latigɛ la, hɛrɛma n'a juguma. Donc ciden ye limaniya, a y'o tafsiri k'o sarahu k'o kɛ kɔnɔna baaraw ye. Donc ni silamɛya ni limaniya farala ɲɔgɔn kan, silamɛya bɛ kɔrɔfɔ ka tafsiri baara minnu bɛ kɛ kɛnɛ ma, silamɛya bɛ tafsiri olu la. Donc limaniya bɛ tafsiri baara minnu bɛ kɛ kɔnɔ la. Mais n'u kelen kelen nana yɔrɔ min, kelen bɛ don kelen na. Bon, silamɛya fana ye mun ye? Yala mun y'a to diɲɛ kɔnɔ sisan, an ka jamana ninnu kɔnɔ, mɔgɔ caman bɛ silamɛya kɔnɔ, u tɛ cogoya dɔn a la? O de y'a to an tun ye kitabu fitinin dɔ damina tahajudu kɔnɔ, a ma dafa. Pour n'i ɲininkara kaburu kɔnɔ, parce que hadamaden n'i donna kaburu kɔnɔ, ni silamɛya min filɛ nin ye, n'i donna kaburu kɔnɔ, i bɛ ɲininka o saba de la: ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. I tigi ye jɔn ye, i ka diina ye jɔn ye, i ka nabi ɲuman ye jɔn ye. Bon, diina ye, i ka diina ye silamɛya diina de ye. Bon, silamɛya ye jumɛn ye? Huwa wa huwa istislamu lillahi bitawhidi wa inqiyadu lahu bitaati wal bara'atu min asiriki wa ahlihi. Silamɛya ni ni saba sɔrɔla mɔgɔ min bolo, nin de tɔgɔ ko silamɛya. Sheikh Salih Fawzani Fawzani a bɛ u ɛwa u kɛ naani ye. Fawzani b'a fɔ wala tu'addu muslima hatta tantasifa bihadihi sifati, ko hadamaden tɛ se ka jate, i tɛ se ka jate ko i ye silama ye fo ni mankutu naani i ka mankutu n'o ye. I tɛ se ka kɛ silama ye ka jate silamaw la fo mankutu naani ka sabati la. Mankutu naani ye jumɛn? Awal alistisilamu lillahi bi tawhid, fɔlɔ k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye ni tawhidi ye. Ala kelen pewu de ka bato, foyi kana bato ka fara Ala kan. Nin ye fɔlɔ ye. Asaniya al-inqiyadu lahu bi taati, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye ni bato ye. Ala ye yamari ni min ye k'a kɛ, Ala ye fatanya ka bɔ min na i k'a to yen. Asalisa, sabanan, albara'atu mimma yudadu tawhid wa yudadu ta'ati wa huwa shiriku. Sabanan, i ka bariya fɛn o fɛn ye tawhidi tana ye, n'a bɛ tawhidi guruja ou bien a b'i ka bato guruja i bolo, i k'i yɛrɛ bari ka bɔ o ma. O ye jumɛn ye? Shiriku, fulankafoya. Naanina, rabia, naanina, albara'atu min ahali shiriki, mushirikiw fana i ka bariya ka bɔ olu ma. Donc ni mankutu naani ni ni sabatira mɔgɔ min na de, i bɛ jate ko silama. Mais ni mankutu naani ma jate mɔgɔ min na, u ma dafa mɔgɔ min na, i tɛ jate silama ye. Bon, n'i ye ni mankutu naani ta ko ni ni ninnu dafara mɔgɔ min na, e de bɛ jate ko silama. Jamana ka silamɛya hakɛ bɛ taa joli la o la? N'u b'a fɔ 195 ye silama ye, n'u ko silamɛya ye de, Muhammadu bin Wahabu ko huwa istisilamu lillahi bi tawhidi wa inqiyadu lahu bi ta'ati wal bara'atu min ashirki wa ahlihi, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ni Ala ye ni tawhidi ye, ani k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ni Ala ye, Ala ye i ɲamari ni min ye k'a kɛ, i fatanya ka bɔ min na k'a to ye, ani i ka bari ka bɔ fulankafoya ma, i ka bari ka bɔ fulankafoya dunkɛw ma. Ni ninnu sabatira la de, u bɛ a fɔ nin de ma ko silama. Nin de ye silama ye. Bon, n delila k'o de fɔ n ko e ka bɔ ni ni mɔgɔ min bɛnna, i k'a fɔ karisa, silamɛya ye jumɛn ye? Min bɛ se ka perepere latigɛ ko silamɛya nin de ye, komi u filɛ k'a fɔ mankutu saba min fɔ, Fawjani y'a kɛ naani ye. Fɔlɔ, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ni Ala ye ni tawhidi ye. Filanan, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye ni bato ye. Sabanan, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye, fɛn o fɛn bɛ tawhidi ni bato guruja i bolo, i k'i yɛrɛ kɔrɔ s'a ma, min ye siriku ye. Naaninan, i ka bariya ka bɔ musirikuw ma. I ni mɔgɔ min bɛ bɛn, n'i y'a a ɲininka ko silamɛya ye jumɛn ye, n'a bɛ se ka faranfansi ye nin cogo la, a ka dɔgɔ dɛ. Ayiwa, n'i donna kaburu la, e ma se ka ɲɛdɔn diɲɛ kɔnɔ, ka silamɛya ɲɛdɔn diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ fɔlɔ, silamɛya ye mun ye? Bon, ni e donna kaburu kɔnɔ, e ni nin silamɛya kalite min filɛ nin ye, ko ninnu sabatira la, o de y'a to i bɛ kɛ silamɛ ye. E ma ninnu dɔn, e ma kɛ ninnu kan, ni mankutu ma sabati e la diɲɛ kɔnɔ ya yɛrɛ fɔlɔ, n'i e ɲininkara silamɛya ye mun ye, i tɛ se ka jaabi. Kaburu la bɛ jaabi cogo di? Kaburu la bɛ jaabi cogo di? Bon, fo ninnu de ka dɔn fɔlɔ. N'i ye silamɛw defo caman bɛ silamɛya yɛrɛ la fɔlɔ. Su ni tile an bɛ duwawu la, fanga ma se ka sɔrɔ, an ma se ka fara ɲɔgɔn kan jugu ma, an ma se ka sigi kisi jugu ma, an ma se ka bɔ dɔgɔyama la juguw bolo. Silamɛya yɛrɛ de ma faamu fɔlɔ, silamɛya yɛrɛ de ma faamu fɔlɔ dɛ. Awa, silamɛya ye nin de ye: i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye ni tawhidi ye, i yɛrɛ kɔrɔ Ala ni Ala ye ni bato ye. Fɛn o fɛn b'i ka tawhidi guruja, fɛn o fɛn b'i ka bato guruja, siriku, i k'i yɛrɛ kɔlɔs'a ma, i ka bariya ka bɔ musirikuw ma. I b'a fɔ nin de ma wala ko silama. Bon, n'an ko silama nin cogo la, silamɛya fana tilalen don tilayɔrɔma fila. Alisilamu bi maana li am, n'u ko silamɛya maana gɔrɔbalen, ka taa Nuhu la, e ka taa n fa Adama la ka na ciden ma sallallahu alaihi wasallam, ciden bɛɛ, ciden ciden tɛmɛna, a n'a ka manton minnu limanana, a bɛɛ tun ye silamɛ de. N'i ko silamɛya gɔrɔbalen. Ka ta Nuhu la fo an ka ciden laban, ciden ciden tɛmɛna bɛɛ silama. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko al-islam diinu jami al-anbiya wa atiba'ihim, ko silamiya de nabi ɲuman nabi ɲuman tɛmɛna, ciden ciden tɛmɛna, ko a bɛɛ ka diina ye silamiya de n'u tugubagaw. Ciden ciden tɛmɛna, nabi ɲuman ɲuman tɛmɛna, a bɛɛ ka diina tun ye silamɛya de ye, n'u ka tugubagaw ka diina tun ye silamɛya de ye. Inna diina inda allahi alislam, diina min ye diina ye Ala fɛ, o ye silamɛya de ye. Nin ye silamɛya global. Mais n'i ko alisilamu bi maana al-khas, ciden ka taabolo bɛ ciden cira ni silamɛya min ye. Masala ni ɛwa Musa ka mɔgɔ ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ anw ye silama de ye, mais ciden cilen kɔfɛ, ciden bɛ silamɛya min kɔnɔ, ni ale ma don o kɔnɔ, Musa ka tile ka silamɛya b'a wasa wa? T'a wasa. O ye silamɛya global ye. Mais silamɛya khas, o ye ciden ta ye, fo i ka don o kɔnɔ. Ni nasara min ko Isa tun ye silama de, Isa ka mɔgɔ anw ye silamaw de, an bɛ silamɛya de la, u banna ka tugu ciden bɛ silamɛya min kɔnɔ, u ma limana ni ciden ye ka tugu ciden kɔ a ka silamɛya in na, silamaw don wa? Silamaw tɛ. Donc o de y'a fɔ u b'a fɔ ko silamɛya, n'i ko global ka taa Nuhu fo cira bɛ silama, mais n'i ko kɛrɛnkɛrɛnyalen ciden ka silamɛya, silamɛya min bɛ compter diinɛ kɔnɔ sisan, diɲɛ kɔnɔ sisan, ciden tun bɛ silamɛya min kan, k'a yira k'a fɔ nabi ɲuman bɛɛ tun ye silama de, u n'u tugubagaw. Bun Kasiri b'o o fɔ a ka kitabu kɔnɔ, a b'o fɔ suratu Huda, nabi ɲumanw ka kibaruya la, a b'o fɔ yan, a bɛ kɔriya kɛ ka taa u dɔ ma yan. Mais dɔnnikɛbaaw dɔw y'u dɔ u fara ɲɔgɔn kan. Fɔlɔ ye mun ye? An ko Nuhu. Nuhu ko cogo di? Fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajri in ajriya illa ala Allah wa umritu an akuna min almuslimina. Nin bɛ suratu Yunus kɔnɔ. Nuhu ko, a ko a ka mɔgɔw ma, n'a y'a ko di ne b'a ka k'a wele ka taa min na, n'a y'a ko di o ma, ne ma aw ɲininka sara la dɛ, ne ka sara bɛ Ala de kan, Ala ye ne yamaruya n ka kɛ silamɛ ye. Nin ye Nuhu ka silamɛya ye. Ibrahima ka silamɛya, k'a fɔ Ibrahima ye silamɛ de ye. Ma kana Ibrahim yahudiya wala nasaraniya walakin kana hanifa muslima wa ma kana minal musrikina. O bɛ suratu Ala Imurana kɔnɔ. Ala ko Ibrahima ma kɛ yahudiya ye, Ibrahima tɛ kerecɛn, nasara tɛ. Ibrahima tɛ yahudiya ye, Ibrahima tɛ nasara ye. A ko mais Ibrahima a jɛngɛnna ka bɔ nkalon diina bɛɛ de ma. Ibrahima ye silama de ye, Ibrahima ma kɛ musiriki abada. Donc o fana y'a yira an na, wa y'a yira an na suratu Ala Imurana kɔnɔ ko Ibrahima tun ye silama de ye. Ismaila fana ani Ishaqa, olu fana tun ye silamaw de ye. U ko cogo di? Tuma min fa y'u ɲininka, ni ne fatura, aw bɛ mun bato ne kɔfɛ? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. U ko fa ma, an bɛ tugu e ka bato masa de kɔ, ani Ibrahima ka batofɛn, ani Ismaila ka batofɛn, ani Ishaqa ka batofɛn. Ninnu bɛɛ ye batofɛn kelen de bato. Ɛwa, anw b'an yɛrɛ kolo o de. Donc nin y'a yira an na ko Ismaila ani Ishaqa tun bɛ silamɛya de kan. Yakuba alayhi salam, o fana tun bɛ silamɛya de kan. O delila ye mun ye? Wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. K'a sɔrɔ k'a yira an na ko Yakuba fana tun ye silamɛ de ye. Ala ko Ibrahima ye wasiya kɛ nin de ye, ani Yakuba, u ye wasiya kɛ nin de ye n'u denw ye. Yakuba ko, n denw, a ko Ala ye diinɛ dɔ suganti aw ye, a kana sa bada n'a tɛ silamɛ ye. Nin y'a yira na Yakuba fana silamɛ de tun don. Yusufu silamɛ de tun don. O delila ye mun ye? Watawafani muslima wa alhiqni bisalihina. Suratu Yusufu kɔnɔ, Ala ko Yusufu ko Ala ma, i ka ne faga silamɛ ye, i k'i lase mɔgɔ ɲumanw ma. Nin y'a yira ko Yusufu fana tun ye silamɛ de. Musa silama de tun don. O delila ye mun ye? Rabbana afrigh alayna sabra wa tawaffana muslimina. Musa ko n tigi Ala, i ka sabali ka i ka sabali bɔn ne kan, i k'i faga, i ka n faga silama ye. Sulemani alayhi salam silama de tun don. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimina. Sulemana ko Ala ye Balakisa ka ko dɔɔni di ne ma nin ɲɛ k'u bɛna silamɛya, o y'a sɔrɔ fana anw ye silamɛw de. Abuna bani Israila, abuna bani Israila, bani Israilankaw, Israila denw silamɛw de tun don. Inna anzalna tawrata fiha huda wa nur yahkum bihi nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Bani Israilanka bɛɛ, u bɛɛ tun bɛ silamɛya de kan. O delila ye nin aya fana ye suratul maida kɔnɔ. Malakati saba Bilqis saba ka masakɛmuso silama de tun don. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin. A ko n tigi Ala, ne ye n yɛrɛ kun tɔɲɔ, n silamɛra ka fara Sulemana kan. Isa ka tugubagaw silamaw de tun don. Qala al hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi wa ashhadu bi anna muslimin. Hawariniyunaw ko, u ko Isa ma, anw bɛ Ala ka diina defa, an bɛ Ala ka diina dɛmɛ, an limaniyara ni Ala ye, i ka seereya ko anw ye silamɛw de ye. Awa jinɛw fana silamɛw de don. Jinɛw ko wa anna minnal almuslimuna wa minnal qasituna. U ko anw jinɛw silamɛw b'an na, mɔgɔ jɛngɛnenw fana b'an na. Donc jinɛw fana tun ye silamɛ de. Awa ciden fana sallallahu alaihi wasallam silamɛ de tun don. A fule ya wa ana awwalul muslimina, ne kɛra silamɛ fɔlɔ ka mantɔ la. Donc diina yahudiyaya a karabara de, nasaraya a karabara de. Depuis Nuhu fo sisan, diina si ma na diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya tɛ. Silamɛya de ye diina ye global. Mais silamɛya n'an ko kɛrɛkɛyali ka ciden bɛ silamɛya min kan sisan, fo i ka kɛ o silamɛya de kan. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Aya 161.